dengero nambal makedo imamudo abeka walanda do di misiri do kono akumana femmin doka abeta le kan ngani walanda ina ako nyebe torqatigi nununa torqatigi to do ware tabulu tigiu alete ma fole mi o kuma fofoyi mo kira yere de ofo akana baga che masa ne munu lamede kadaka ni duskun plona torika ne chen yemani de enta mo honna ibe kuma ka desa uta fam sana system kuram me malla wera ne dabal ba malenga kola parce que tukara mo ne ado kuna ni kuma ra to ko ala ko ta chiden ko tan ro e chawe karsala ka udisa abe futandi fuiti fotra fotane ya e karsala ka udebe ni fo kadaka ya do mo kuna karsala ko ka kuma kande ni bo ala ko ta chiden ko ta o mune doni urugolo o ka to ko to karamo o ka kuma kamu de doni shukoro karsa kaburu koro karsa sembo karsa kaburu bogo ni ne doni wulu ana bida baro akara mo do ko madu ko dumini me ko lawde dina wu fambe akara mo do ko fo ko ni kele ka kiri fenfe no fe ka kele ko la dina kono se ka dumini mo la re e me feti ka jana be sana elen shu lela turu ni shu ay dumini to ba so be ka shoto bi be ka mishi faga be ka niketa dina bana wu fambe ne dina ide abana ne dina yi mogo somnen na ne na fa ko ni ko nte sunna e bidadu mogo na e ko kan fembe haramiya na ijo nga mir doni karsala ko be ka kuma fa jugodi est ce que ni ko me ka dalubala o te mirola ne ko mo ko nte sunna ne shirku e walma ne bidaya dro imai o ya be haramiya aka nu la mere o ya be haramiya nya do ye pajiro sanfe mo ya blai otman ni mimbe ka fo au si yuko ni est ce que ni me ka mi fo akanywa ne ko ne viro mi amakuma jugu fa ko ne mi wallahi amakuma jugu fa ko ay chende fa ko ay kirata sunna de fa ko na wastasra na kirata fo nyo waya abe fo de mako tariqa ko ri tasra na kirata fo nyo waya o fili de o bida de o foli o manga fodi ayaw janga nyon fam folode ka fogo silama o ka be anga ka kili o kolante ka fo ko tienfola ka tienfo dabla de o kolante ka fo ko bida bara munumbe kama ka kana kumu kane ko parce que o ye ka tabolo o ye ka bara non jamais non il faut ka ngo yoro famu silama o ka be o ka kili o ya da mana walanda di an kan ga bende o ni bente o mayi o ye kololo de o here to lawo bembe soroni sababu yimire ode ambeka ala tafoka kirata foka nyogol la shuka ta ala tan kirata la anga niya bembale ya be ndoro do wara tere parce que do kelende ka tariqa wara mina kelime ka tasra do mine o tasra ayamine jona kirata re wallahi hu yere daba fo ko karsa ya fota Cheikh Ahmad Tijani ya fota karsa ya fota karsa ya donta karsa kumba keta adi mute chidenye adi te chidenye hali baye abe fo karamo mun yero do ma ko kira ka tasara dun ko sunna mago na be Abu Hanifa na be al-Imam Malik al-Imam Shafi'i wa kadhalika Ahmad ibn Hanbal as-sabatira nunum bedala kumandola ko kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr Imam Malik yakumi kumai o te kuma dugule yere awon be baba me Malik ya tasara ka Imam Malik kuma la mede ako do be tabeka kumala wadobe bla befana ka kuma la fona borani kaburu tigila no de alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam u kelengelen befana ya yira ni aya ye kan kuma fota do an jengana la sawabate ayam tabla sawabay mi akota ulushima fa yitu ko ne tari che no o kan kuma ba yira ka folu se ka fili ebe ki balam mo mi ka kuma la mo mi ka tasira la chidente ateni almamin banani na nyona usoro doni na halate suru nyawla olu dun don ba bebena ka ku kumekira ka tasara de ka alayhi salatu wassalam anga ebe ka tugumin ko jien laman karamo godo anana feminde mani dalyama soro ala mauludu fatili dalyatala fininjama fense wazifa jumado ya ufe walma wakati la jibril labena ala kira fana bena urusigi afinin jaman kuna hu dalyatala bidalidu
isigi kelena kala kusma subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah akbar maw jama ka farnyon ka finin jama fanse li dama tere ko jibril be présenter à keneka ala karere be présenter à keneka o bidadi la asla la bato en tant que dalil ta'ala qur'an ko hadisa ko bidadu o de kama iyayi ala kara alayhi salatu wassalam ni kuma mfuachi antigera ma chaman do ujengana o kira ka sarabla me kira alayhi